Ambalima bamanankan mena Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. A bɛ kalo saba bɔ bi jɛkulu min sigira sen kan walasa ka sigiɲɔgɔnma baaraw kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔ. Jɛkulu in ye taama kɛ ka ɲɛsin Mopti marabolo ma walasa ka taa ɲɛfɔli kɛ Moptikaw ye a ka baara kɛtaw ani a ka baara bolodalenw kun kan. Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ o ko kun kan. An ka jamana ɲɛmaaw ye fɔ ka bɛn jɛkulu min sigi sen kan ni u k'a ma ko mission d'appui à la réconciliation nationale. A sigilen sen kan ka na se bi ma Juwafuranjɛ saba don. Jɛkulu kɔnɔma wulila ka se jamana camancɛ yanfan marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moti mara ka ɲɛfɔli kɛ sigidadenw bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu kura in ka baaraw taabolo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen. Barisabu ka da kan marabolo ɲɛmaaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon malidenw segini mɔ ɲɔgɔn ma ani bɛn ni basigi sabatili la. Ka sababu kɛ dugujɛko 20 da olu ni sigidaladenw de bɛ ɲɔgɔn kan ka daminɛ kominiw na ka taa se sɛrɛkiliw mɔ marabolo kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn kalama kuma bɛɛ. O kumana ni ɲɛfɔ kɛra marabolo ɲɛmaa ninnu ye ani sigida ɲɛmaaw a ka ca la baaraw bi nɔgɔya jɛkulu bolo ni o ye mission d'appui à la réconciliation nationale ye. Bebe na Mali jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka wuli ka jɔw de kɛ fangaw de fara mɛ ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to bɛn ni basigi bi segi an ka jamana kɔnɔ ka malidenw segi ɲɔgɔn mɔ. Bɛn ni basigi ɲɛɲini ni hakilinaw olu bi boloda ka caya wa mission d'appui à la réconciliation nationale ni o ye fɔ ka bɛn kɔkɔrɔma do jɛkulu ye a sigira sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ avril kalo tile 26 tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de a hakilina ta k'a sigi sen kan minisiriso min ɲɛsinmɛ malidenw ka segi ɲɔgɔnma ma baaraw n'u donna Motikaw fɛ yen ne nin segi in de ye malidenw ka segi ɲɔgɔnma minisiri ka fɔ la ni o ye Mohamed El Moktari ye kɛnɛ yɛrɛ denbaya kun b'ale min bolo a ko nin jɛkulu kura in min la nin ye ni a ɲɛsinmɛ fɔ ka bɛn kɔkɔrɔma donni ma mission d'appui à la réconciliation nationale a ka baaraw dɔ bɛna kɛ sigidaw la maa ɲɛmaa minnu bɛ yen ka se k'olu ka dɔnta ka wuriya ni fɔɲɔgɔnkɔ ko k'a bɛ na sigida kɔnɔ k'a bɛ ni fangaja fɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min o tɛmɛnen kɔfɛ n'a nana yɛrɛ fɛɛrɛw minnu ni dabaliw minnu bɛ se ka tigɛ ni k'a ban a ka dɔnta bɛ ka wuriya o la fɔ ka bɛn kɔkɔrɔma do jɛkulu in fɛ fɛɛrɛw ni dabaliw minnu fɛnɛ kan ka tigɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ ka se ka ban sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ani sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛɛrɛw ɲɛɲinini ni u sigili sen kan o fɛnɛ y'a ka wuli ka jɔ kun dɔ fɛnɛ ye sigikafɔ min tɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ ni o waleli bɛ senna a ka baara dɔ fɛnɛ bɛ kɛ o waleli kɔkɔrɔma donni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛn bɛ a ka an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ bɛn ani basigi malidenw ka segi ɲɔgɔn ma o tɛ sɔrɔ abada fɔ Mali de cɛman n'a musoman de ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'a laɲini diɲɛsirikɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an fɛ yan MINUSMA o ma ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ nin hakilina min sigilen filɛ nin ye sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ u b'a kɔkɔrɔma don a nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Queen David ye ale y'a jira k'a fɔ diɲɛsirikɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA malidenw ka segi ɲɔgɔn ma minisiriso ye nin hakilina in min da Mali jamana kɔnɔ nin ye bɛn ni basigi bɛ se ka sinsin Mali kɔnɔ cogo min malidenw yɛrɛw fɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔw bɛ se ka ban malidenw ka segi ɲɔgɔn ma u seko ye fɛn min ye u n'o kɛ a waleli la walasa laɲiniw ka sabati minisiri min ɲɛsin bɛ malidenw ka segi ɲɔgɔn ma ni o ye Mohamed El Moktari ye a y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ jɛkulu dɔ fɛnɛ bɛna sigi marabolow kɔnɔ tiɲɛ don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la a koɲɛ bɛ minisiriso bolo nka marabolo fɛnɛ kɔnɔ jɛkulu bɛ sigi min kɔnɔmaw bɛ kɛ marabolo kɔnɔdenw yɛrɛw ye wa u ka baarakɛlanw o ye kunnafoni di bilasirali sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔ min tɛ ɲɛ bolo mɔnɔbɔ kɔ maa wɛrɛ nɔfɛ marabolo kɔ kan k'u ka dɔnta ka wuriyalen don baaraw la o ka dɔnniyaw bɛ se ka fara u bolodala ni ka baara nɔgɔya u bolo cogo min o fɛnɛ siraw fɛnɛ bɛ yen Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛw bolo Mali bɛn ni ani Mali basigilen o bɛ se ka sabati ni maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ di a waleli baaraw ma k'an ka jamana kɛ kelenya jamana ye. Hakili falen baro kɛnɛ dɔ sigira sen kan fanga ɲini jɛkulu saba fɛ APM Maliko Farafifna ani URP fɛ centre Joliba la alamisa don u da sera kɔrɔfɔ min ma sigi kɛnɛ kan o ye jamana sariya sunba o kɔnɔkumaw kunkanko kow ye Seydou Ɲari a sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan o ye nin ka yira an ka jamana sariya fɛngɛ min bɛ sen na n'o ye révision constitutionnelle ye an tun bɛ ka baro de k'o kan ka expliquer mɔgɔw ɲɛna bon a phase fɔlɔ o tun ye président de la république olu ye projet dɔ kɛ k'o bila assemblée ka tableau sanfɛ an b'o yɔrɔ de la sisan alors que n'i ye jamana sariya bunba yɛrɛ ta on appelle ça constitution c'est-à-dire ka réviser c'est-à-dire fɛn minnu b'a kɔnɔ k'u dɔw falen c'est-à-dire étape dɔw de b'a la on appelle ça initiative ni adoption et élaboration c'est-à-dire a kɛ cogoya de jɔn b'a kɛ fɔlɔ
c'est-à-dire a bɛ se ka kɛ mɔgɔ fila de fɛ soit jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président de la république u bɛ se ka projet qu'on appelle projet de révision ou bien assemblée on appelle ça proposition de révision mais min filɛ nin ye o kɛra président de la république de fɛ on appelle ça projet de révision bon o kɛlen u ye ministre de l'administration territoriale o de y'a fɛnkɛ ka procédure bɛɛ kɛ après o bannen maintenant u y'a bila ka taa assemblée ka tableau sanfɛ an b'o niveau de la sa quoi voilà sɔgɔmada in na débat de kun an bɛ ka expliquer mɔgɔw ɲɛna pour que u bɛ se k'a faamuya quoi voilà parce que jamana yɛrɛ sariya bon n'i ye constitution lajɛ constitution fana ko waati dɔw bɛ yen ni jamana b'o cogoya la a ka gɛlɛ ka fɛn jamana constitution réviser comme i n'a fɔ par exemple ni jamana fan dɔw bɛ yen n'o bɛ banbagaciw bolo ou bien ni drapeau tɛ ka flotter yɔrɔ dɔw la o bɛɛ b'a la ou bien ni par exemple ni président de la république par intérim n'o o bɛ yen nɔ n'a fɔ jɔnda tun ye président na cogoya min na o k'aw se ka réviser il y a n'a fɔ les pouvoirs d'application de l'article 50 ni crise dɔw bɛ jamana kɔnɔ président fanga bɛɛ bɛ kɛ jamana président bolo i y'a faamuya dans ce cas o wagati ninnu kɔnɔna na constitution se ka kɛ quoi. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka ɲɛma dɔw fɛ. Abdelmajid Tebboune ale de kɛra Algérie jamana ministre ɲɛmaakura ye bataki dɔ bɔra jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika fɛ ye k'o sɛmɛndiya. Abdelmajid Tebboune a bɛ bila maa min nɔ na ministre ɲɛmaya jɔyɔrɔ la o ye Abdelmalek Selali ye ale min kun ye ministre ɲɛma ye kabini septembre kalo la san 2012. Ministre ɲɛmaakɔrɔ wulila ka se jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika mɔ ni ka taa n'a ka ministrew bɛɛ lajɛlen ka baara bila gafe tɛngu a la. Ministre ɲɛmaakura min sugandilen filɛ nin ye jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika fɛ a bɛ na ministre ɲɛmaya la ka sabu kɛ wasadensigi kalataw minnu kɛra kɔsada in na Algérie jamana kɔnɔ ni o kɛra sababu ye ka wasaden fanba di jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika ka fanga ɲini jɛkulu Front de Libération Nationale FLN mɔ a bɛ wajibiya yɛlɛma ka don baaraw taabolow la ni maakuraw nani ye. Juma nata ministre ɲɛmaakura Abdelmajid Tebboune a ka gouvernement kɔnɔ ministrew bɛɛ lajɛlen na sidɔ Algérie jamanadenw fɛ wa man yɛrɛ ka ministeriya yɛrɛ daminɛna yan'a ka ministre ɲɛmaya cɛ san 1991 de kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Algérie jamana politiki binakun ɲɛdɔba kangarando a ka suru jamana ɲɛma Aziz Bouteflika fɛnɛ la bawo u mɛnna ka taama ɲɔgɔn fɛ fɔ kana se janvier kalo ma san 2017 ɲina a ye ministre jɔyɔrɔ caaman kɛ o dɔ ye ministre so min ɲɛsin bɛ sokow ni dugubakoɲɛw ma fɔ ka taa se jagoko ministeriyaw mɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ a yera jɔyɔrɔba caaman fɛnɛ na. Centrafrique jamana kɔnɔ ministre ɲɛma ni wasabulon ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya ma a bɛ se k'a fɔ nin y'a madalen ye fɔlɔ k'a sabu kɛ u mɛnna u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu. Ministre ɲɛma kabini sugandira k'a sigi jamana ɲɛma fɛ ni o ye Georges Archange Touadéra ye Mathieu Simplice Sarangi ma se kuma si ka wuli ka se wasabulon kɔnɔ ka t'i dantigɛ hali fɛn min bɛ kɛ laadala ko la ministre ɲɛma kura fɛ ni u k'a ma ko déclaration de politique générale DPG o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛma kɛmɛ k'i bila baara min na baara bɛ kɛ siraw minnu na siraw la kumaba ka se k'o ɲɛfɔ wasabulon kɔnɔ wasadenw ye jamanadenw dɔgɔlamaw ye a ma se k'o kɛ a kun gɛn kun bɛ gwɛlɛyaba ye ministre ɲɛma Mathieu Simplice Sarangi ani Centrafrique wasabulon maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka araba tɛmɛnen a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye a n'a ka gouvernement fankelen taara i jɔ wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ ni k'u dantigɛ jamana yɛrɛ jɔcogo ka u fɛ nka yan'a ka kɔrɔfɔw daminɛ a ye yafa de ɲini fɔlɔ a ye yafa mɔ hali n'o y'a sɔrɔla a ka o dantigɛli kɛra ni yɛlɛmisɛnnin ye politiki jateminɛbaa caman kɛmɛ k'a jira Centrafrique jamana kɔnɔ ko n'a kun b'i cogo dɔn bɛɛ k'a ka politiki maaya kun bɛ sɔn ka don nin ko kelen da fɛ barisabu ka da ka wasabulon kɔnɔ wasadenw gɛn kun bɛ k'a lajɛ sa k'u jɔ u kɛlɛkɛsen de kan u ko fɛn min ma ko motion de censure ka wuli ka kala ta a ka jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la min bɛ se ka to baaraw bɛ gwɛlɛya a bolo ni motion de censure dun dara i ka mɔ a bɛ wajibiya jamana ɲɛma mɔ a k'i ka gouvernement ti nka ministre ɲɛma Mathieu Simplice Sarangi a ye fɛn minnu sɔrɔ k'olu kɛ a ka daliluw ye a ko fɛn dɔw bɛ maa bali ka se ka ko dɔw kɛ kuma bɛɛ maa t'i cogo la ko nka ko ala barikala ko bi ko kow bɛɛ lajɛlen ye sira sɔrɔ ko a nana filɛ nin ye i jɔ wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ ani se Georges Dologele ale min ni jamana ɲɛma Georges Archange Touadéra kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na jamanakuntigi sigi kalataw la ni ale ma se ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ a bilama ta min
mi yɛrɛ sɔrɔ fanga sinamatonya bina kuka opposa ale y'a jira ka dandigɛliw la k'a fɔ ministre ɲɛma Mathieu Simplice Saranji ye nin wale min kɛ nin ye wale do wale min tɛ faamu fiyewu ka sabu kɛ kuma bɛɛ ni wasabilo kɔnɔ wasadenw mago kɔni jɔra gouvernement kɔni na o kɔni ye laadaden ye o man ka hali mɛn bari sabu ka d'a kan kuma bɛɛ u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ de wa kuma bɛɛ olu mago kan ka jɔ u la i kan ka wuli kana fɛn min jaabi yɔrɔnin kelen wale kelen i yɛrɛ kan ka wuli kana fɛn yɛrɛ min kɛ fɔlɔ wele ma bila e mɔ k'a fɔ ko nin waleya bɛ yen k'i kana ɲɛfɔli kɛ mɔɔw ye f'i b'a fɛ ka jamana jɔ kan min kan laadalako la jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ministre ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen b'o min kɛ e ka dɛsɛ k'o kɛ fɛn min kuma ka sama ka se yɔrɔ min na ko ministre ɲɛma sababu la o sama ne filɛ nin ye ka se a ko olu ye bagabagaliw minnu ta ka ɲɛsin a mɔ lala o na kɛ fura ye don nataw la n'a fɔra ko jamana kunkan kuma bɛ fɔ ministre ɲɛma tɛna nin murukunu dagoya k'i ban ka na bari sabu ka d'a kan bi na Centrafrique jamana kɔnɔ mago jɔlen don kuma de la a kɔrɔ yanfa bilama a ɲaminen don kabini don min na Général François Bozizé ka kafo jasura Michel Djotoja a n'a ka seleka jɛkulu fɛ ni silamaya diinɛ berefini labanna ka taa ye o seleka mɔɔw sanfɛ fɔ antibalaka mɔɔw fɛnɛ sigira k'u yɛrɛ kɛ keretiyɛnya berefini tabaw ye a ko kun bɛ ɲini kana kɛ diinɛ kɛlɛ ye Centrafrique jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani ka surunani dɔw de kɛra sababu ye k'o ko dasa nka hali bi hali ni seleka tɛ yen antibalaka tɛ yen maa minnu yɛra jɛkulu filaw kɔnɔ olu dɔw ka ɲi bɛ u damako ye jamana kɔrɔyan b'a fɛ ka to ka basigi tiɲɛ o kumana a tɛ ɲɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔ de ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min bɛ se ka to o walew min y'o ye o bɛ se ka ban Centrafrique jamana kɔnɔ ministre min bɛ yen n'o ka yebaliya jɔra mɔɔw hakili fɛ kosɛbɛ ministre ɲɛma Mathieu Simplice Saranji ka wasabilo kɔnɔ taali la o ye ministre min ɲɛsin bɛ surasiya yɛrɛ mɔ bawo ko bɛ ale yɛrɛ de kun kan basigibaliya min bɛ jamana kɔrɔyan b'a fɛ nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn mɛn kalo tile 28 wasabilo kɔnɔ wasadenw bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni u k'a ma ko vacances u tɛ segin ka na ni octobre kalo tɛ lala o n'a kɛ sababu ye ka mankan ban dɔɔni jamana ɲɛmayaso ni wasabilo kɔnɔ wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ bawo k'a to sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o n'a ɲɔgɔnna muɲukumanyakaba tɛ yen k'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ tile 10 a sidɔnnen kɔfɛ k'a fɔ Ebola bana yen bɛ a jamana fa dɔ fɛ nazaраlatɔma Union Européenne kɛn bɛ ka wuli ka jɔ dabɔ ni dɛmɛ ye furaw la ka ɲɛsin kɔnɔ dɔw mɔ bi na Ebola bana kɛn bɛ ka maa 5 de bɔnɛ a nin na fɔlɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Congo Kinshasa fa min don a yɔrɔ tɛ kɛnɛda la o de kosɔn diɲɛserikɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ denmisɛnniya kisaw mɔ UNICEF ale y'a ɲini nazaраlatɔma Union Européenne fɛ a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Congo Kinshasa kɔnɔ in mɔ Commission européenne ni o ye nazaralatɔ jɛkulu dɔ ye o ye UNICEF ka wele jaabi jumado pankuru dɔ wulila Congo faba la Kinshasa ningi kunda buta kan buta bɛ Congo Kinshasa gaɲakaɲaba fɛ ka digi a kɔrɔ yanba kan pankuru kɔnɔmaw la maa minnu ka dɔndaw ka wuriyalen don kɛnɛya binakuw kan ani furaw olu de bɛ a kɔnɔ nazarala kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a kɛn bɛ ka nafolomugu dɔ ta min bɛna jɔ maaw ye minnu bɛ kɔnɔ in na ye ka ban kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkuluw la ni o ye organisation non gouvernementale ONG ye Carlos Martin ni ale ye commission européenne babu sentigi ye a ko dɛmɛ kɛlen kɔfɛ furaw la euro wari dalasi 100 o fɛnɛ bɛna di Croix Rouge ma ni o ye dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ fɛnɛ ye min bɛ se ka to maa 100 ani maa 50 minnu ni olu kɛn bɛ k'u yɛrɛ di maninfin ni kisili la Congo Kinshasa kɔnɔ in na olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo u ka dɛmɛ kan ka ɲɛsin maa 600 ɲɔgɔn na de mɔ kɔnɔ in na nazaralatɔma y'a yira k'a fɔ u bɛ k'u janto Congo Kinshasa Ebola ko in na kosɛbɛ kabini a daminɛna ka na se bi mɔ labɛn fɛn o fɛn de kan ka sabati k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛɲini. Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya ye jalatigɛli kɛ k'a ba tayi tarata tɛmɛnen bataki dɔ bɔra jamana ɲɛmayaso la Paul Biya fɛ yen bataki min bɛ ka kuma Cameroun ni terrain kasara kan terrain kasara min kɛra Isakakaw fɛ yen octobre kalo tile 21 san 2016 ni maa 79 bɔnɛna a nin na Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya y'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ baara kɛ Cameroun ni terrain ko cakɛda la ni o ye Kamara ye ni olu ka ko kolobo kalabako kɛ de kɛra sababu ye ka na ni kasara in ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲangi a y'a yira k'a fɔ sefa wari miliyari 1 ɲɔgɔn na o fɛnɛ bɛ labɔ k'o bila maaw somaw ka bolo ka minnu ni tora kasara in na maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala jamana ɲɛma Paul Biya sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ministre ɲɛma n'a ka jama olu ka sɛgɛsɛgɛli jaabi ni o ye rapport ye o dira ma o mɛn bɛ nka o kun sen tɛ ka da kɛnɛ ka maaw ɲɛna jamana de fanba ka wulikajɔ cayara ka kuma in jaya k'a kɛ u dalagwɛsɛ ye o de kɛn bɛ ka bɔ a taabolo kan n'a nan bɛ jaabiw bɔ k'o bisabaw ɲininkali tɔmi bɛɛ nka jamana ɲɛma Paul Biya kɔni y'a jira k'a fɔ rapport kɔnɔ kumaw la a jira n bɛ fa dɔ fɛ k'a fɔ terrain min ni a ye kasara kɛ ka maa 79 ani maa 9 bɔnɛ a nin na ko doni dandɛmɛ kun bɛ kun
ni u k'a ma ko surcharge o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ fɛrɛ ko fiɲɛ kun bɛ o la ko jateminɛkɛlaw ma jateminɛ kɛ terrain in vɛrɛngo kun ka n'o y'a sɔrɔla a bɛ se jɔ a y'a yɛrɛ fana k'a fɔ terrain yɛrɛ boliba kun gɛngun bɛ k'a jira terrain ɲɛmayaso ma ɲɛmaw la k'a fɔ degun dɔw bɛ terrain in na u k'u janto a la ko maa ma kala don i ɲina ka bɛn n'o fɛnɛ ye Paul Biya y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw fɛnɛ kan ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan walasa ni nin na ɲɔgɔnna kasara nana maa minnu ni olu ye maaninfin ni kisi cogo ɲinibaw ye ni o ye sekurisiw ye olu fɛnɛ ka kɔrɔ don hali bi barisabu ka da kan ko gwɛlɛya fɛnɛ yira koro a ko gafew minnu farala ɲɔgɔn kan minisiri ɲɛma ka sɛgɛsɛgɛliw la n'o filɛ nin y'a bolo bi ko don nataw la a na bila kiiri ka bolo kan a ka b'a fɛ fana kamara ye ni o ye terɛnko ɲɛnabɔ cakɛda ye sɛgɛsɛgɛli dɔ ka kɛ a ka u ko min ma ko audit a bɛ baara kɛ cogo minnu na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka si dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ sigi kafɔba dɔ de bɛna dayɛlɛ min bɛna kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔba di jamana ɲɛmayaso ma terɛnko ɲɛnabɔli cakɛda kamara yi kɔnɔ a ka b'a fɛ fana jɛkulu fɛnɛ ka sigi sen kan jɛkulu min bɛ wele ko société de gestion du patrimoine des chemins de fer kamara yi bɛna bila o ka hukumu kɔnɔ barisabu ka da kan nin kuma in na kamara yi nazarala cakɛda dɔ de kɛ mɛ k'i dulon a la bawo o ka nafolo bɛ a fa dɔ fɛ privatisation nasira la o de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni ala sɔnn'a ma